ana lamini na bolmana dugu mali kono mali ko kan waka sirigi ka bele jele foku wal mondo waka ri ka do dugu jera dugu were jera waka sirigi ka do an dafali be bamako ni ni arajo jega fo kono na Dubai ka ubi fu waka ri e ka do e ka ne ka tali Dubai ani ma cha manga tali tugo kelende jodi be ka mu process yenyo ye mo fa kabini na le waso banji ya ngila ani yere fo aya ango down the left e ka ningali ke ko Dubai mall ko ye hotel Dubai o ye me de anya fa ye ningali ka bani ni ye ningali ka nu ye jabi mindima ko fa so ka e ndumbe ne tarani mega shi ni ko liga ida wakati kama kadi ni tamana ni mafendoro inakudo wasigi ka do kallame ba jere jofulu chamani musoma kapele jele fuku wani mando eleni daba tungara kunda me klifla tamana lafia bodu abika moksurugu kaja na manye ka fa nana anya blada nga mina abika udanga tara kando chukum na mbeti ama ile makono ali ba ama ile ma ja kuru dalilu ala me ante tante maji ama yelema me yede akunte goro gebe tage yelema lady fleni no ni sora ina to ni ne na tugo mi na ne bi tugo mi kilwa na fali ne nyedai ina do ka foko mu me nyedala nyeda ke me lady wa ya kalo no bronze ayo kuma bana dawo asigi nyena kai gala je bronze silui karanga kamera la cheni nyeda korola kurukuru miseni ni kaba mimbena a bele jele sina katati idezoli no tamakadi wakari ame jarite polo be negaula bi varta ikado ali baraka njauta nu ye ya moriadi ambange kunafunika obale watungara ndeko bala choko beti wakari sirigi nebe mbolo karika do mbi boni sebe minuka ma nouvelle horizon nyadangura ma mi nyeni sebe atwa de ko Mahamadou Touré wakari sirigi ikado ko bake de be fade nyabuila sebe nikela ako mi nye mali bilamaye ma shi degelinde ki bi songa alam na ki ke malika ka fombi ni dala korobo walma ka kele ki fe kada mali yere ka kele ke mina minu nzoro la kosena bo sirigi aye farafina jamana bacha mandira wakaringa aunga marfa anga keleke mina soli akunde jamana wara keleli akunde bambandia kele ani jugo minu virile do anga ku fura ku ba jamana kono wakar semene kala ko ako minanja mandu na kle flaina bamako ni mami be koloshili ke sibiri do janvier kalo kle be saba ani kele Bouakari harama denye wale de turam binauna minye boulevard de l'indépendance ou yu deme ou beni mobile ulu bana nunu ngono fe min ba kono na foriye Bouakari ikado imalu bita parce que bako ako yano fana kase sabula décembre ko kletani wolo vla kletani chegi Bouakari armée Mali ou yeni mina minu nzoro mobile bala marfa bala keleke mina chejugu chamande de bala inafo min véhicule blindé VIN 22 Consus ni entreprise chinois ka nori minko olu de ya gla Bouakar Sirgi kado ningela ke mina nunu nye kabakwe use Bamako jase nani jamana bele jele ba don sabula ni ye semavuro laje ani 3 minu ni minani minami nane do ikamana bigwa anga sura sukulu Bouakari ikado wulika jo bulu daledo bamanje ke wale biba Bouakar hanna la mami bala bamandia bi kono imam marfata imam muguti wasiriki ikado ibina yoro don say bitafa sibrido janvier kalo klebita on kele wasiriki mina laba minu nana titlo ma jongo fiedi akuni ya taka laje mina nunu nye Bamako chechi inafo dabanga ma kato Bouakar Sirgi wuli ka jola blindé de combat marfa blindé de combat te dore mobili ba minu mbe haniye bomu flaka Bouakar Sirgi akafenda la singi nyamundu tikela kateme ako kibwe Bouakari kanu obizier minye aywa lance missile tira ngoni no kuma be fe ka bani mais ma vie asimu atiyela tugomi asimu ka ko ka jugo koy amalla kala lewa ya yedi la illallah nga bora ko rola indela Bouakar Sirgi dugu ka ko dugu yɛrɛ bi ke ble koy haramaden kɔni dɛ hali n'a mugu min sɔrɔ funteni b'i jeli k'i ban kana siga
Boubacar a ko k'i bɔ yen a ko min ye système de missile pour drone Boubacar Sidiki i k'a dɔn o ye n k'i ɲininka marifa minnu bɛ wuli sanfɛ maa t'u ye sanni dugu cɛ u bɛ hadamaden sumusumuden k'i nɔ minɛ i mana don diɲɛ yɔrɔ a bɛ t'i dasi o dingɛ kɔnɔ o missile sugu ka taa fara i k'a dɔn mobili wɛrɛw kan mobili minnu n'u ɲɛgɛn a n'a kɔnɔna tɛ dɔn abada f'a dɔnbaw yɛrɛ Boubacar Sidiki a ko nin mina damanda a ko sɔɔni na se i k'a dɔn jamanadenw an na lafiya sabula nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔdasi kulu bolo Assimi Goïta y'i kale k'i da larusi la Boubacar i k'a dɔn jamana in bɛ dangan min na nin ko min filɛ nin ɲɛdɔnna ko nin bingalikɛ wale minnu filɛ nin bɛ ban jamana tɛ lafiya abada fo Bamaji kasila tunu k'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban n'i ye Bamaji ye i b'i fa i fa b'i fa i ba b'i fa a ka dugu an b'a bɛɛ kabila bɛ ci maintenant il est temps wolomali kana don wolomali t'a la bilen ni e de ye Bamaji ye i dɛmɛba i fa i bɛnkɛ i dɔgɔnin a ka dugulamaw a ka da ɲɛsinnen don da min ma a bɛɛ bɛ fa Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko komi n daminɛ nin filɛ nin ye Boubacar Sidiki k'a dɔn min ye l'armée fanga b'u la sabula min kɔni ye jɔrɔ ye o t'u la bilen muguko la min ye jɔrɔ ye o t'u la bilen Boubacar Sidiki diɲɛsɛnniya ni jamanaba fɛn o fɛn bɛ yen général de corps d'armée min ye Sadio ye a taamana ka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki ninna tɛ dɛ deli yɛrɛ tɛ koyi an ka wari de b'an kun ka taa bɛɛ lajɛlen san a cɛw bɛ yen a dɔnbaw bɛ yen a kɛlɛkɛ minɛnw bɛ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn dabali fana tigɛlen don fa bɛɛ lajɛlen la yanni sɔɔni cɛ Mali kɔnɔna ni Mali kɔkanna maa ye jamana in jugu ye Boubacar Sidiki k'a dɔn i ta ye yonba de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tuma tun kɛra Nouvelle Horizon ɲɛdankura an bɛ u fo ko maanifin i kana se kilisi la nka fɔ nɔfɛ Ala kana maa kɛɲɛ o la Ala kana an dɛsɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya ka don jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye min ye wulikajɔ ye halisa kiiri ko min n'o kun kan ko kibaruya bɛ sen na n'an ko a ma ko procès Paramount Embraer n'i y'a ta k'a lajɛ e ko kɔsada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye alamisa tɛmɛlen n'o bɛnna janvier kalo tile 29 ma san 2026 chambre criminelle min n'o bɛ pôle économique et financier to a la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ maaba caman kun welelen don ka taa u ɲininka ka sabu kɛ u ye furancɛ min kɛ mara hukumu kɔnɔna na waati tɛmɛlenw na u ka se ka ɲɛfɔli kɛ bawo nin wari n'o ye ni sɔrɔdasi minɛnsanko kuma ye min ye a kɔntara y'a tɛmɛna cogo minnu na u tun bɛ jɔyɔrɔ minnu na donni kama u kɔni o b'a yamaruya sa u ka wele u ka sɛbɛkɔrɔ ɲininka nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye sɔrɔnalidonnaw ye maa minnu kun welelen bɛ o maa dɔ ye Cɛna Kulubali ye a ka avocat o de ye anw yɛrɛ ka ministre de la justice kɔrɔ ye n'o ye maître Maliki Kulubali ye o de jɔn bɛ Cɛna Kulubali tɔn kɔfɛ ka sɔrɔnali don kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ maa filanan o fana de ye colonel major Abdul Wahab Touré ye maître Kulubali ale fana jɔn bɛ o kɔkɔrɔ a kɔni kɛ bɛ k'a jira sa k'a fɔ maa ninnu nɔ minɛ bɛ fɛn min na ani u kelen filɛ nin ye ka san 10 min ta ka di u ma ko yalima ko n'u nɔ kun bɛ ko la ko yalima k'u fana kun tɛ boli i n'a fɔ tɔw bolila ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min na wa bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin sɛbɛnkɔrɔ n'a tɛmɛn'u ka bolo kan n'u ye o hakilinaw di a kan n'a dɔw yɛrɛ tɛgɛnɔ bilala u yɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ u y'a bɛɛ lajɛlen de larawe jamana ka hakɛ a kana taa maa wɛrɛ fɛ foroba nafolo a kana buruja maa wɛrɛ fɛ bawo sinikɛnɛ ma i b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnko i bɛ wele k'i ɲininka yalima nin ko in a kɛra cogo di dɛ o ɲɛfɔliw n'a sɔrɔla i jɛlen tɛ ko yalima k'e na ye kiiri bulon kɔnɔ kuma tɛ ka taa fɔ k'i na jɔ ka kuma wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ min ye Cɛna Kulubali ye ani maa 12 wɛrɛ minnu n'olu kun wele bɛ nin envers in sababu la n'o ye Paramount Embraer ye yalima n'i y'a lajɛ san 10 min dala ka di u ma u ka datugu fiɲɛ t'u FIFA donc ala ko min y'u ka sɔrɔnalidonna ye n'o ye maître Maliki Kulubali ye ale ko nin kɛra k'a kɛra dantɛmɛwale ye bawo min ye nin ɲagili ye a bere a sɛbɛkɔrɔ giriya la wa ko n'i y'a lajɛ min ye contrat yɛrɛ a tɛmɛna cogo minnu na ani faranga minnu nana n'an b'a wele ko avena o avena minnu kɛla ko yalima ko ɲininkali de bɛ kɛ yɛlɛma donna contrat ninnu n'o ye bɛnkan ye a taabolo a n'a kɔnɔko la wa k'o ma kɛ fiyewu wa n'i y'a lajɛ fana contrat yalima bin
gala jamana kan wa walima jamana nafolo a burujala ni k'a kɛ salo ka bila dufa kɔnɔ n'a ye wa u ni si ma kɛ o b'a jira sa k'a fɔ min ye u ka kiirigo ye envers n'o ye procès Paramount Embraer ye a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na san danda min dalen filɛ ka di maaw ma maa minnu bɛ yen ni adamadenw caman kɛ bɛ k'a jigi k'a fɔ ko maa jɛlenw don maa tilelenw don jɔn ko ala u ka ko a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na nin ko ye sɛbɛn même n'a salo ka bɔ 22 septembre kɔnɔ Brema Diallo a ka fasiri don ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛrɛ a bolo ko siɲɛ 400 70 ani siɲɛ 4 Bouakari sɛbɛnni kɛba a to a de ko a Keita kiiri ko kuma min n'i bɔra k'a fɔ Bouakari Sidiki i k'a dɔn fɛn o fɛn n'a nana fɔ nin giiri in na jalakili la walima kasola don Bouakari i k'a dɔn a na kɛ tɔ k'a jɛba ye sabula duwaku min dɛmɛna ayiwa i k'a dɔn kiiri tile 2 la Bouakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn tɔ k'a jɛ belebeleba min ye parquet général Bouakari Sidiki sandan kaso min n'a y'o fɔ ka ɲɛsin maa minnu jalakilen don Bouakari i k'a dɔn a gɛlɛyara gɛlɛya kɔda kɔni ye Bouakari Sidiki sabula n'a fɔra i ye fɛn kɛ fɛn min e yɛrɛ sɔnnen don ma walima i k'a dɔn jalaki minnu walen don min ye sɛgɛsɛgɛli kɔda ye o ma kɛ maa minnu jalakilen don civil b'a la sɔrɔdasi jalatigi yɛrɛ b'a la Bouakari Sidiki min fɔlen don nɔfɛ a bi maa to a tiɲɛ a bi maa nɔgɔ kosɛbɛ Bouakari Sidiki k'a dɔn tubabukan don min ye atteinte au bien public faux usage de faux Bouakari Sidiki jango fɛn min n'a kɛra jamana fɛ a bɛ waati jan bɔ Bouakari Sidiki fɛn min n'a sɛgɛsɛgɛli fana ma taa yɔrɔ jan sabula maa dɔ de wulila ka sɛbɛnni kɛ ni ka sin ka kunnafoni bɔ k'a bi i k'a dɔn ninnu ye nin wari in dun Bouakari Sidiki k'a dɔn wari bɛ dun cogo jumɛn in na a dunna sira jumɛn in fɛ jɔnni de bolo magara wari la sɛbɛnni yɛrɛ a kɛra kɛcogo jumɛn in na Bouakari Sidiki nin bɛɛ lajɛlen jalaki bɛ taa bin muso kelen kan min kɔni ye ayiwa Babidu ye Babidu i k'a dɔn u y'a sama kiiritigɛlaw kɔni ma sɔn k'a ɲininkali min kɛ Bouakari Sidiki nin kɛra fiɲɛba ye a bɛ sigasɛgana don maa caman dusukun na ayiwa kiiri kɛcogo ɲuman yɛrɛ la ka sababu kɛ mun Babidu de ye jalaki in fɔ o jalaki in fɔra ka da dalu jumɛn kan nin ɲɔgɔn na ko n'i ma ɲɛ i b'a jalaki kɛ i b'a tigi wele ɲɛngwɛn karisa nin wari in dira ko ka kɛ nin ye a taara min nin ko in kɛra nin kɛcogo in na i k'a dɔn i y'a wari don da jumɛn fɛ Bouakari Sidiki o ɲininkaliw de b'a to i bɛ fɛn caman dɔn i bɛ bɔ fɛn caman kalama n'a sɔrɔ o kun kɛra Bouakari Sidiki fo dɔ ka bɔ i kɔfɛ ka fɛn dɔ fɔ k'a fɔ e ye nin kɛ i k'a dɔn i ma ɲininka a ma k'i ɲɛna Bouakari Sidiki a k'i k'a dɔn a ko a dulonyɔrɔ ka ca nka a mana tigɛ da o da la Bouakari Sidiki i k'a dɔn jateminɛ kan ka kɛ sabula jalaki binnen don maa minnu kan u ye jamana in baara kologiri caman kɛ ka kɔrɔ Bouakari Sidiki k'a dɔn maa kolomaw don kabalatigiw don n'a fɔra ko jalaki sugu dɔ bɛ yen u ka taa fɔ a tiɲɛ n'a nkalon n'a ma sɛgɛsɛgɛ ka se a dan na fo mɔgɔw k'a fɔ jaa tiɲɛ don nin yɛrɛ de fɔra i k'a dɔn walima nin yɛrɛ de kɛra Bouakari Sidiki n'a dulonnen tora i k'a dɔn mɔɔw tubabukan na mɔɔw ma satisfait a ko satisfait baliya mɔɔw ma wasa Bouakari Sidiki a ko a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin mun ma min ye commande ye min ye blindé ye 36 a to a de ko marodeur Bouakari Sidiki ka taa se marifaw ani minɛn wɛrɛ wari in yɛrɛ kasabi bɛɛ lajɛlen kun bɛ bɛn miliyari 38 n'a kunkan fɛ Bouakari Sidiki i b'a ye k'a fɔ min ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw ye wulikajɔw ni jateminɛw Babidu ye sɛbɛn min fɔ min kɔni ye majɛ miliyari 7 Bouakari Sidiki ko miliyari 7 de b'a la ka ɲini nka sɛgɛsɛgɛli kɛlen ɲininkali yɛrɛ kɛlen a taara dɔn k'a fɔ miliyari 7 n yɛrɛ tɛ bilen koyi miliyari 4 sefa wari Bouakari Sidiki o de tununa o kuma yɛrɛ tiɲɛ a n'a nkalon dun yɔrɔ jumɛn Bouakari Sidiki kabini yen yɔrɔ la i b'a ka fɔ ngɔri donna ko la sɛbɛnnikɛla ko n bɛ se ko la o damanda ye nin ye a sababu kɛ mun ye Bouakari Sidiki k'a dɔn wari bɔta ani wari min dunna Bouakari Sidiki o ye jalaki ye ka taa se minɛn yɛrɛ sanna maa minnu bolo yalima olu ye sɛbɛn di wa k'a fɔ i k'a dɔn an ka juru bi jamana na olu ye sɛbɛn di wa nin wari in ma sara nin ma da anw ma olu y'o sɛbɛn di o sɛgɛsɛgɛli kɛra wa yalima o ɲɛ dɔnna wa Bouakari Sidiki o y'a damata maana ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa se kiiri yɛrɛ taara ka se ɲɛsin minnu ma olu ye kuma ni kuma minnu fɔ solonindobaw yɛrɛ y'a ɲini ko in tiɲɛ ka se ka dɔn k'a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan maa min ye sɛbɛnni kɛ n'o ye Babidu ye Bouakari Sidiki fo yɛrɛ ka wele k'o ɲininka dalu jɔnjɔn jumɛn in b'a bolo a ye ninnu jalaki ayiwa ko min na a ka ɲininka o la Bouakari Sidiki n'o kun kɛra fali tun bɛ ye saga sɛbɛnnikɛla ko Babidu ma wele
a k'a dɔn babilu ka welebaliya wagati ko i k'a dɔn o bɛna ni tɛna dɔn ba de ye sabula gɛlɛya caman bɛ yen nka kiiritigɛlaw waritigi olu fana b'u ka baara kɛ n'akilina dɔ ye a ko nin fɔ fɔlen filɛ nin ye bolonɔbila sɛbɛn kelen de ye min b'a jira k'a fɔ an sɔnna nin ma walima nin kɛra walima bɛnde kɛra nin kan wagatigi ko o tuma kiiri in kan ka lajɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye mana Bintu Kamara ba Bintu wagatigi a nabaliya nana ni dibibali nin giiri kɔnɔ a nabaliya a ka kumabaliya nana ni jalakibali de nin giiri kɔnɔ o tuma don nataw la fo jamana ka wuli ka jɔ de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sabula maa minnu jalakilen filɛ nin ye wagatigi k'a ko i k'a dɔn a jalaki a fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ Bagatigi nin ɲɛ tali fila sera Bamakɔ n'o sera ka ban an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra bala ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Azalayi Express o ko ten ko ni jini o tigiya o ka fisa koba o kɛrɛfɛ dɛ ye min ye Azalayi Express ye Amadu Mahamani nin y'a ka fasiri ye Amadu Mahamani ko min ye Musa Jite ye ko yalima ko mun b'a nɔfɛ dɛ walima hakilina kura jumɛn t'an bɛ a fɛ n'a b'a fɛ ka bisi basa don camancɛrɔ fanga ɲɛmaw olu ka wuli ka jɔ a n'u ka cɛsiri la o ye joli Musa Jite jɔn don Sénégalais do ok awɔ Sénégal secrétaire général do n'i y'a ta k'a lajɛ waati min na an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka dugumakalanko ma n'o ye ministre de l'éducation nationale ye docteur Amadou Sy Sawanɛ e yɛrɛ ɲuman na n k'a kɛ nga ayi nkaw o don nkaw kɔrɔ de ko bɛnkɛ i ka nkaw dɛ kɔrɔfɔ b'o de nɔfɛ ayi ne bɛnkɛ tɛ dɛ ne kɔrɔkɛ don a bɛnindo de tun b'a wele ko bɛnkɛ marakakan na nkaw o to an yɛrɛ diyara ne ye ne n'a tun bɛ kini dun minɛn kelen kɔnɔ kunba Sisan wa ne fɛ a kɔrɔmuso an bɛ kini dun ɲɔgɔn fɛ ne y'o fɔ duman bɛ fɛn o fɛn fɛ e bɛ yen non duman tɛ ça c'est des trucs de la vie. Il est arrivé un moment où on était sur le même chemin. Et fana nous fɔra ka n'i tɔɔrɔ sa. A tɛ n tɔɔrɔ sa. O ka n'i tɔɔrɔ sa. I ma na. Ni maaba caman de jɛra o. Anw fana ni maa ni ma jɛ koyi sabali. I b'i ta de dɔn dɛ. I ka directeur kura in e ko cogo b'u bolo. Directeur kɔrɔ jumɛn. Kanamu Hamada mun de. I bɛ to ka min tɔgɔ fɔ. An joli dogo. Sabali dɛ. I fa ma n'a tɔgɔ fɔli ma o. N'a y'a ja sisan a bɛ ta fo san yirika. Jumɛn na. Nafolo lajɛ. Awa an buju lidugo a kɛ n da k'a lajɛ naam kɔni a tɛ fɔ maninfin ma k'i nana i nana min ye Hamadu Mahamani ye ale y'a jira k'a fɔ min ye Musa Jite ye jɔn ko ala k'a kan k'i yɛrɛ cogo dɔn bawo maa min bɛ yaala télévision so plateau sanfɛla la ka taa fɔ k'e na taa tɔgɔcɛn ta ka se transition ma i bɛ t'i bala maa min na waase ka transition ni ka o sɛbɛnkɔrɔ buruja o kɛn bɛ docteur Amadou Sy Sawanɛ ye bawo waati min na ministre n'a nɔfɛmaw n'o ye département baarakɛlaw ye n'olu wulilen bɛ k'u jɔ kalanko bisibasa min b'a la o bɛɛ lajɛlen fɔra ka se ka ɲini joona gɛlɛya bɛ fa minnu fɛ fura ka se ka sɔrɔ la joona i b'a ye k'a fɔ min ye Musa Jite ye ale ye SNEC o secrétaire général de ye ni ye SNEC ko fɔ o ye syndicat national de l'éducation et de la culture ye a mɔlen k'a kɛ mondial ye o de ye SNEC ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Musa Jite ye a kɔni sigi plateau sanfɛla la plateau kelen tɛ fila tɛ a bɛ kɔrɔfɔ min da ka ɲɛsin docteur Amadou Sy Sawanɛ ma n'o ye ministre de l'éducation nationale ye o de ye maa ye ko ale taara ka jɛlatigɛ fama k'a y'o kɛ Gabon jamana de kan a tɛ foyi dɔn Mali o taabolo la n'an ko réalité n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a bara ka cɛ min don a fɔ ne y'a dɔn i ko n tɛgɛ ci ayiwa a wolola i k'a dɔn maraka jamana de la Tafasiri k'a ka denmisɛnnin kala bɛɛ kɛ yen a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ san damadɔ i taara tunga fɛ ka na o b'i fili faso ma a bɛ Mali dɔn i k'a tɛgɛ ci min ye Musa Jite ye o tɛ dalakan ye nka n'i y'a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ lajɛ min ye fonctionnaire do wa min ye lakɔli karamɔgɔ fana ye second cycle fondamentale o kalan fa do monsieur tɛ se mɛ ka don classe de kɔnɔ sa a t'a kɛ mɛ plateau syndicalisme a tɛ ninnu dɔn a bara ta a bɛ kɔrɔfɔ minnu da la ka sarada ko waati ni don nataw kɔnɔna na kɔrɔfɔ ninnu bɛ tila k'a yɛrɛ minɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maaw kɛn bɛ ka ɲininkali kɛ ko yalima nin b'a la ka lakɔli karamɔgɔw ka wulikajɔ a b'a la k'o kɛlɛ de kɛ wa walima a b'a la ka politiki kɛlɛ de kɛ nin bɛ Asimu de a bɛ Asimu yɛrɛ de kɔ a ka sabali a ka sabali ɲɛna i bɛna ye baasi
dɛ min ye Musafa Jite ye a ka kɔrɔfɔ bɔ a da kɔnɔ ministre nin tɛ fɛn dɔ Mali réalité la Mali taabolo lakɔliko la a tɛ fɛn dɔ a la bawo ale y'a ka ko fanba bɛɛ lajɛlen kɛ Gabon jamana kan ka taa sɔrɔla min ye Dr Amadou Sy Sawane ye n'i ko kala jɔn ko Ala a kalanna n'a kunkolo tɛ ɲini ka dayɛlɛ wa min ye ministriya ye o ma ta ka d'a ma gansanko ye a y'a fɛnw bɛɛ lajɛlen de fɛsɛfɛsɛ sɛgɛsɛgɛliw talen kɔ k'a sɛgɛrɛ danaya ka ta ni ka da a kan wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ale Musafa Jite min fana filɛ nin ye a taama ɲɔgɔn ye jɔn ye dɛ Dr Umaru Mariku o ka bala dɔrɔn kun don mais ça se comprend Dr Umaru Mariku jɔn ko Ala a n'o ye jɛɲɔgɔnya kɛ maa bɛ se k'a fɔ o ka gundolamaa don wa n'i y'a lajɛ fana politique tɔn wulikajɔ caman bɛ yen o y'o kɛ ɲɔgɔn bolo ale yɛrɛ min filɛ nin ye k'a bɛ a bɛ sɔrɔ a ka du belebele in k'o filɛ nin Ɲamana lakɔli karamɔgɔ wa du in n'i y'a valeur lajɛ 100 ani 50 Monsieur y'o bɔ mini a ma yɛrɛ se ko ma sa ala a bɛ na o ko a ma yɛrɛ da don mɛlɛw mana ja banin da a bɛ miseli kun min ye Musafa Jite ye a bɛ so belebele min kɔnɔ Ɲamana sigi kɔnɔna na ko yalima ko so in sɔrɔla cogo di dɛ f'a kana sɔn da ka don kow la ni k'a caman ni ka a woloma bawo so in a valeur bi bi in na 100 ani 50 lakɔli karamɔgɔ o bɛ to wari bɔ mini a n'a bɛ bindiya min na a bɛ mobili belebele minnu kɔnɔna na ka yaala mobili ninnu sɔrɔla cogo di dɛ nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ halisa Musafa Jite ye k'a bɛ politique kɛlɛ de la a b'a fɛ ka transition de senkɔrɔma cɛ a tilen tɛ o ma a taalen bi nɔrɔ ministre la n'o ye Dr Amadou Sy Sawane ye ministre de l'éducation nationale k'a fɔ a n'a kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen donni ta ni k'a ɲu u kunna min ye fasirikɛla ye n'o ye Hamadu Mahamani ye ale ko Azalaï Express kɔnɔ k'a fɔ min ye Jite ye n'o ye Musafa Jite ye Sinɛki o secrétaire général don k'a sela waati ye sa a k'i yɛrɛ cogo dɔn a ka se a ka kuma fɔta la a ka yaalaba dabila min ye plateau sanfɛla ye wa min y'a ka sénégaliser baara ye lakɔli karamɔgɔ minnu ye tɔnden Sinɛki kɔnɔna na olu ka gɛlɛya caman bɛ yen k'a ka fura ɲini o la nin ye sɛbɛn même y'a salo ka bɔ Azalaï Express kɔnɔ Hamadu Mahamani a ka fasiri don Babatiriki nkabafura o ka bɔ badeni dama mɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin chère a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 70 ani siɲɛ 4 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Amidou Keita Amidou ko a ko douaniers u tɔla don min kɛra Babatiriki k'a dɔn kabako faduniya fafarangaba maa kura min nana douane ɲɛmaaso la n'o ye Cheikhna Amala Jalo ye Babatiriki k'a dɔn a kumana ministre tun bɛ yen laadakola Babatiriki k'a dɔn ko in bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ani karama kɔnɔ sabula Mali douaniers Babatiriki n'i y'a mɛn sɔrɔdasi marifatigiw minnu ka baara ye sɔrɔ ye a b'o de ko fɔ ministre k'a sogo doni ka taa nin kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ douaniers u ka kɛnɛ ye kɛnɛ lahulata ye Babatiriki k'a dɔn u jabala bɛɛ bɛ yɔrɔ min o ye Manden ye sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ ni jateminɛ na min ye awɔ kɛnɛ in ye a bisimilaba kɛra n k'i ɲininka ayiwa ko y'a tɛ ye Babatiriki k'a dɔn a ye foli ani tanuni kɛ foli ni tanuni tɛmɛnen kɔfɛ min ye ministre min n'a bɛ nafolo kunna i k'a dɔn bɔbɔkɛ bilen bɔbɔkɛ pasa Aluseni ni Sanu Babatiriki a y'a jira k'a fɔ douaniers ka kɛnɛ u jɔlen don jamana fanba i k'a dɔn galaga min kɔrɔ o fanga ka bon sabula nafolo a b'o de ko fɔ min ye Usumani Kuyate a ye foli ani tanuni kɛ douaniers bɛ wuli ka jɔ min na kabini kunungo ka n'a bila bi la Babatiriki douaniers u b'a ka wo min bari kabini kunungo ka n'a bila bi la a dama dogo o la Babatiriki i k'a dɔn a ye foli ni tanuni kɛ ni ka ɲɛsin douane a directeur kura ma o fana kuma dilen a ma a y'a jira k'a fɔ bil hak i k'a dɔn kunungo douaniers bi douaniers wulikajɔ ni jateminɛ yɛlɛma kura minnu kɛra Babatiriki o kɛra sababu ye douaniers kɔni i k'a dɔn k'u yɛrɛ sɔrɔ sabula doni min dalen d'u kunna doni belebele n'a fɔra sango san i k'i jija nin miliyari hakɛ i k'o don Babatiriki a k'i k'a dɔn ko dir'i ma a ko nka o n'a gɛlɛya bɛ sigi kun kelen don ka miliyari 80 miliyari 80 ani 76 sigi kun kelen don k'o kɔnɔ Babatiriki décembre kalo tile 30 san 2025 a ko o kɔni dɛ u y'o salo sagɔrɔw kan sabula miliyari 910 ani 5 Babatiriki u y'o dasi wolo ka ngami Babatiriki o b'a jira k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri hali bi n'a ka bi douaniers bɛ wulikajɔ la a ko produit pétrolier
miliyari 100 ani miliyari 12 n'a kun kan fɛ wagati k'i k'a dɔn produit tɔw minnu de pétrole ye wagati k'i k'a dɔn miliyari 39 n'a kun kan fɛ o b'a jira k'a fɔ cɛ u kun kelen don ka min kɔnɔ 100 o 100 wagati k'i k'a dɔn u ye 104 yarɔ kɔni u ye kun ni kun ani sen ni bolo ni bolo fo kunsigi u y'a kɛ bɛdala salo di u y'a kɛ bɛdala salo ye a ko o dama tɛ wari yɛrɛ dama ɲinini tɛ koyi wagati k'u bi kɛlɛ min kɔnɔ o de ye dondaw ani dɛnkɛrɛfɛ daw olu kɔlɔsili minanjugu feerejugu marifa i k'a dɔn dɔrɔgu a ko service de renseignement olu ka wulikajɔ o fana nɔ yɛrɛ kosɛbɛ sabula u ka wulikajɔ ani jateminɛ n'o kɛra sababu ye wasiriki Mali yɛrɛ k'a kisi i k'a dɔn feerejugu ani dungojugu ma a ko n'i y'o ta k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ancien directeur de renseignement a k'an ka fo min n'a bɛ forodi kɛlɛ wasiriki a k'o ka wulikajɔ ni jateminɛ min ni min kɛra o la dɔɔnin de f'o la de wasiriki sabula san dɛmɛnen na a ko i k'a dɔn min ye dɔrɔgujugu ye min ye a tɔni 1000 tɔni 1000 ni 900 n'a kun kan fɛ wasiri k'u y'o de minɛ la hawla wala quwwata illa billah furakisɛ jugu Boubacar k'i k'a dɔn o 626 n'a kun kan fɛ u y'u tɛgɛ don kan min ni feere yɛrɛ mankan marifa Boubacar k'i ani munition dan dɔw la Boubacar k'i k'a dɔn détonateur n'o y'a bundenugu ye o 5000 ni kɔ Boubacar k'i o tɛmɛnen kɔfɛ détonateur cɛjugu min n'o ye mugujugu yɛrɛ ye u y'o min fana minɛ 50 ani 6 n'a kun kan fɛ Boubacar k'i k'a dɔn tɛgɛ dara nin bɛɛ lajɛlen kan a ka ca Boubacar k'i a n'an pa tɔ kunna sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ye min kɔni ye inspecteur général min ye Cheick Amala Jalo a na k'a ka di sabula yelen minnu bɔlen don Boubacar k'i k'a dɔn dɔnga la i k'a dɔn yelen duma an sigi an bɛ nin de la o n'a sɔrɔla a bɛ se ka na Konatɛ jɔyɔrɔ fa n'a sɔrɔ a tun bɛ Konatɛ jɔyɔrɔ fa a y'a fa han o ɲɛna maa nisɔndiyara koyi ne yɛrɛ kun jɔrɔlen ba don a b'a ɲɛdɔn kaso ka kɛ nin bɛ se ko la i b'a dɔn il est de Kayi ah bon oui il est de Kayi ayiwa Jalo kaso a bɛ ka kaso ka Kayi fila ninnu dɔ don o ye hakilina de ye e bɛ hakilina de fɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn jɔnwa la min ye douaniers ye u ni foli ka kan yɛlɛma kura ani hakilila kura minnu donnen don maa a bɛ se ka fɔ nin ye taamasiyɛn ɲuman ye Ali Fuseni kɔni bɔbɔkɛ bilen yarɔ ale tɛ yɛlɛ f'a ka fɔ nin miliyari hakɛ in sɔrɔ la bɔbɔkɛ kɔni yɛlɛla kwa bɔbɔkɛ pasa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ tugara le témoin an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko soir de Bamako Laya Jara nin y'a ka fasiri ye a ko dunanba dɔ kɔni kan ka bɔ lamɛrikɛn jamana kan n'a nan tɛ ka ban a kan ka don anw ka faso Maliba faaba kɔnɔna na yan bawo n'i y'a lajɛ Nick Checker ale kɔni ye lamɛrikɛn ka den ye wa a bɛ département américain min na min n'a ɲɛsin bɛ farafinna kun kan ko kibaruya ma Donald Trump o ka fanga bulon o kɔnɔna na a ka baara a kɔni a kɛn bɛ ka tangarabere ta k'i kunda anw ka jamana kan bi ntɛnɛn n'o bɛ bɛn feere kalo tile 2 ma san 2026 wa n'i y'a lajɛ fana min ye Monsieur Sahel ye Washington tɔgɔ la n'o ye lamɛrikɛn jamanaw faaba o kun kan ko kibaruya ye donc ala a n'anw ka ɲɛmaaw u kan ka ɲɔgɔn ye n'i y'a ta k'a lajɛ fana a bɛna bɛn ni waati ye waati min fana na lamɛrikɛnw ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ bɔ farafinna jamana na k'i kunda lamɛriki jamana kan CFA wari o miliyɔn caman bɛ kan k'o bila sen kan waasa visa e ka se ka o sɔrɔ wa n'i y'a lajɛ o kɔrɔfɔ bɔ ka bin Donald Trump n'a ka gouvernement fɛ anw ka AES jamana 3 olu ko k'a ka suma aw fan fɛ o aw bɛ k'a fɔ cogo min na dɛ o kelen don maa tɛ bɔ anw ka AES jamana kɔnɔ ka taa aw fɛ yen cogo min na n'o ma nafolo bɔ n'aw fana ka lamɛrikɛn jamana maa min fana bɛ bɔ yen ka na nin jamana 3 kɔnɔna na o b'o wari kelen de bɔ n'o ye principe de la réciprocité n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Nick Checker ye a ka nin nali a bɛna kɛ sababu ye ni kura ka se ka fiyɛ jamana 3 in o taabolo la Nick Checker n y'a ye New York o a tun bɛ yen wa on a pris du café ensemble e tɛ jaliden dɔn i to Dubai ka taa Amérique yan ne ma taa Amérique o san na i tɛ sabali naam ka nkalon tigɛ dɔrɔn k'i ɲɛ kun n teri don a bɛ min a bɛ hôtel jumɛn na an t'a yɔrɔ dɔn o tɛ mɛn ne da ne t'a yɔrɔ dɔn i bɛ taa autorités de ɲininka mun bɛna ci de fɔ a ye o i tɛ ci fɔ fɛn son excellence Ablaye Diop naam a mana na a bɛ bisimila o de a ka ci bi yan e ka tilama nin n b'a ka ci fɔ a ye sisan naam
min ye Nick Echekeri l'Amérique nga cide Donald Trump ga gouvernement to ala ana nga jamana nyamo una nyoanye bi haglina chama be ko foli fola ni nyoanje ina fonda tulala chugo mina visa ko kuma min be ite bo jamana sabay ngono no IC jamana yi ani farafina jamana woro kata l'Amérique ni man musaga hage do boni ko data balika wasa visa ka dima o kele fara do ka nyesi l'Amérique jamana de bela jilema no be na ni jamana do la kele ngonna o kango war kele fana de bo wali ma nyi ngalu bala ka ke mi Nick Echekeri l'Amérique to ala abena kana ni korofo nunu de sebo koro laje onga mawbulo wa nyi ngali bo ma ga ke ko ko o fana ta anakumbaye ko mi fulani deria mi ba ni nyanje o dili be se ga do chogo mina soro ani musaka soroli o srafe adabna se o walo fana ma no fana bolai mi dana jugu wale bolo dabaw ye nango amago jatiga wale bolo dabaw angu mako terrorisu olu fana kelemi no be ayasi jamana sabadala o koni o be se ga kokoroma do chogo mina o be se ga ke fana ni kuna funi sonoma dile nango amako ranzema o mi fulane jongwala o tene fala koyi ranzema no me se ko la ministre ma kunte awa APC opérationnel jonu kumba gérer l'Amérique on est français o ya nyami do o sela ka mungea foi o ya be nyami coopération économique ambe jenoyi mais renseignement sécurité volée o ye gatui oga ogu se mwanzena nange bogora mun be Nigeria joni asigi sega o gara to anga kuma de barudala kuma nunu kanu lu fa barudala kuma tede me ka chene fina wulibali atela ma aywa bismillah min ye Nick Echekeri aga nali min datu ko korofo munu na sisan no de visa ko kungan ko gɛlɛya ye ka taa se min an ka sɔrɔda bolo ko ye ani min ye terrorisme kɛlɛli nin kɔrɔfɔ damadɔ a da na se nin walew ma jamana fila ka se ka bɛn ko la AES jamana ni l'Américain jamana a faamaw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na yelen kelen na yetaw ani sɔrɔtaw u bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛɲɛ a nakunba ye nin ye nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 26 mars kɛlɛ bin don a boloko siɲɛ 1000 ani siɲɛ 2 i ka cɛ in i bɔra ka Américain min don a fɔ n terikɛ kɔrɔ in a tɔgɔ di Nick Echekeri n'a nana nin de kama ɔ ne bɛ ci fɔ a ye i k'a dɔn n bɛna ci min fɔ a ye tulo ma jɔ dɛ Boubacar Gawokaw fɛ yen i k'a dɔn ayiwa min ye MINUSMA nani i k'a dɔn u taara k'u den caman don yen o tɛ bali maana o o nana bogotigiw muruti maa caman ma angɛ Américain den minnu bɛ yen Chick Nicker a t'i kɔ d'u la dɛ Nick Echekeri Nick Echekeri ko Américain ka den minnu bɛ yen a tɛ taa k'u si to yan u bɛɛ bɛ taa aw k'o kɛ koli ye ka d'a ma u bɛɛ bɛ taa ayiwa bisimila Boubacar gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ n'a mun ye dayɛlɛ ka Mali kɛ batɛmɛsira ye i k'a dɔn o ni MINUSMA ni ninnu jamana bɛɛ lajɛlen surula an ka jamana kɔnɔ Boubacar u ye Gawo kɔni u y'o tiɲɛ de koyi ni ka sɔrɔ ka taa sɛbɛnnikɛlaw k'u bi gɛn kuma min Boubacar i k'a dɔn a kɛra maloyala ko ye an ka denw an balimamusow Boubacar i k'a dɔn a tubabu ka dɔgɔ min kɔni ma den sɔrɔ Gawo Boubacar i k'a dɔn den sugu bɛɛ a bilenman n'a nɛrɛman n'a jɛman an bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ni Américain den bi musomanin in bolo Gawo n wele k'a fɔ n ye Nick Echekeri n bɛ taa fɔ a ye a tɛ se k'a si to yan ayiwa nin gɛn bɛ maloya ko da ye bi a bɛ kɛ dɛ Boubacar sabula i k'a dɔn Gawo Boubacar i k'a dɔn wari kun kɛra i k'a dɔn kado ye wari de kun bɛ sɔrɔ i ko kabako mɔgɔtigininw kɔni nan'u kari a kan u tɛ wolomali kɛ tubabu MINUSMA n'a fɔra k'i bɛ baara kɛ MINUSMA na i ta i ka ko ye Boubacar sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn a waati Boubacar ninnu kɔni u nana kɛlɛ min kama u mana o kama koyi ninnu nana musoko de kama sabula an denmusow i k'a dɔn a n'an balimamusow Boubacar k'u y'u ta kɛ i k'a dɔn mɔnɔbɔ sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'a fɔra ko ayiwa a dakolo cɛra u ka t'u ka so Boubacar i k'a dɔn n'i y'i kɔfilɛ a ko Gawo bilama i k'a dɔn a kɛra gɛlɛya ye MINUSMA dagalen kun don duguba o duguba la u ye tiɲɛniba de kɛ Boubacar npogotiginin ninnu u kun bɛ wari de d'u ma hali u t'a compter n k'a bɛ ci di e m'a ye ko k'u tɛ taa wa o tɛ taa o y'aw ka jamana koyi ni sara ye $1,000,000 n'o dir'i ma sefa la o tɛ fukɔrɔ den ya Boubacar waati kɔni kɛra musomaninw f'u bɛ kokarachi kɛ cɛko la ala i jɔ ta ka kuma i tɛ kuma sɛbɛnw fɔ wa walahi sɛbɛnnikɛla de y'a sɛbɛn o a bɛ 26 mars de kɔnɔ 26 mars an k'a fɔ k'a lajɛ bɛɛ ye 26 mars don je n'invente pas 26 mars de y'a sɛbɛn an ka taa
ni yɛrɛ an bɛ ka panpan yɔrɔ dɔw n bɛna ka dɔw to yen koyi sabula n'i y'a mɛn dépravation Boubacar Sidiki k'a dun y'olu sɛbɛn musomanin ninnu sɛbɛnnikɛla ko a caman ni den de bɛ ɲɔgɔn na tubabudenw américain denw chinois denw i k'a dɔn japonais denw den camanba de yɛrɛkɛlen bɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn hali minɛbaa tɛ sɔrɔ u la Boubacar Sidiki somɔgɔw fana caman maloyara sabula caman kɔni y'i den yɛrɛ su i k'a dɔn e tɛ tubabuw la wa e tɛ karisa la u t'a fɔ Boubacar Sidiki ko caman fana den bila l'o la an bɛ don min na ko bi Boubacar Sidiki k'a dɔn Gao dun ye diinɛ jamana ye silamɛ jamana don yalima u ka maakɔrɔbaw bɛna mun de fɔ nin ko in na dabali jumɛn bɛna tigɛ Boubacar Sidiki sabula nin den qualité minnu bɛ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn a kɛra doniba de ye nka a bɛ kɛ cogo di casque bleu u tɔgɔ de kun y'o ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa min ye diyagoya hôteliw ye ani boîte de nuit u y'olu karaba tilegan fɛ foyi kun tɛ kɛ dangadenya ko damada kɔ nin tubabu ninnu nana min da anw kan yan Boubacar Sidiki k'a dɔn américain ka ciden an tɛ yafa a ma a tɛ taa dɛ américain den fɛn o fɛn mana kɛ musomanin min bolo an b'a bɛɛ de to a sɛbɛn k'a di e fana ka na marché foyi dayɛlɛ nin kɔnɔ yan mɔgɔw ko n'u ka dusukasi to ɲɔgɔn na dusukasi tɛ o dusukasi jumɛn mɔgɔw n'u ka sɔnja sigilen qui sème le vent récolte la tempête siga t'o la dunan maa min nana tile fila kɛ kama i b'a dɔn o ti mɛn yan nka wari ma ɲi wari de bɛ maa yɛlɛma ten nka si yɛrɛ la Boubacar Sidiki fɛn bɛ yen ayiwa a ka ɲi tubabu e b'a dɔn tubabu ninnu ye maa la n'a ma ɲɛ hali a bɛ nin ko kunda ninnu kɛ lamɔbɔ a jala a ka ɲi ala ka kuma ka ɲi ayiwa ba cɛ Nick Ticker américain denw min yan i bɛ taa n'u ye u tɛ to yan fɛ yan nin ko tɛ an ye min bɔ bɛnti mati kɔnɔ jadi don an bɛ taa ji min fɔlɔ i jɔn ka tezara premier min an ka segin ka karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lɔb fajiri genge min ye mɛmɛ sa nɔgɔ nin y'a ka sɛbɛn ye Boubacar i k'a dɔn ɲinan kɛra Boubacar Sidiki i k'a dɔn kɔrɔtɔ de bɛ na ni sira jugu cɛ ye ne ko taji ko bilama a bɛ cogo di dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i bugu baga la Boubacar n'a y'an ja an bɛ essence san ni k'a sɛri dugu ma i k'a dɔn tɔntan na Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana ɲɛmaaw u ye tiɲɛ fɔ ni essence ko in gɛlɛya ju kun ye min ye a dɔnna Boubacar i k'a dɔn Bamanju y'a ɲini diɲɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u n'u ka jɛrɛ jugujugu Boubacar k'u na jamana bila a sigi a sen sabara kan Boubacar i k'a dɔn ala tɛ jɛn n'a ye ka sababu kɛ mun ye min ye jamana in ye a ko bɛɛ lajɛlen ye taji ye Boubacar Sidiki mobili usine courant nin bɛɛ lajɛlen bɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ ni tajiko tɛ a dabɔkama kun don Boubacar Sidiki essence ko ka dɛsɛ o de la u bɛ t'u bɛlɛ tu kɔnɔ citerne minnu bɛ essence donni ka na ni k'olu jeni n'o kɛra Boubacar Sidiki essence ko dɛsɛ bɛ na courant ko dɛsɛ bɛ na taayɔrɔ da maaw tɛna taayɔrɔ kɛ bilen n'o kɛra jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ na dimi ka funteni ni ka bila jamana faamaw na ko in yɛrɛ jubaju ye nin ye koyi o waati kelen kunnafoni jugu dibaw Boubacar Sidiki Mali minɛna Bamakɔ banna i k'a dɔn Bamanjuw sera Bamakɔ u y'a bɛɛ lajɛlen lamini Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamana minnu ka teli a tubabu jamanaw olu kɔni olu fana tun bɛ jɛ in na koyi k'u ka mɔgɔw wele a ye dugu in bila Mali ma ye bilen Bamakɔ tiɲɛna Boubacar Sidiki k'a bɛɛ kalo sɛbɛnnikɛla ko in bɛ cogo di bi a ko dɔ de bɛ fara lakana kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin siranba ninnu ni nin mankanba in maliden ma kala don a ɲɛ na ka sababu ka bɛn n'a ye sabula min ye général d'armée Asimi Goyita a ye min ni min fɔ nin ko in na ka jamanadenw lasɔmi Boubacar i k'a dɔn kunnafoni in ɲɛna Abdoulaye Mayiga min n'ale ka kuma i k'a dɔn a bɛ taa ten i ko marifakisɛ Boubacar Sidiki a ye min ni min fɔ i k'a dɔn o fana yera min ye dabali min tigɛra sɔrɔsikuluw ka bolofara min bɛ fuga kɛnɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn u ye kɛnɛ fura k'a sɛbɛkɔrɔ cɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye bi ye essence ko maa ni maa tɛ jɛ woro la janko kama Boubacar Sidiki k'a dɔn gɛlɛya a dugara sɛbɛnnikɛla ko ala k'o kɛ ɲɛtaa ye Boubacar Sidiki kɔrɔtɔ bɛ na ni sara jugu cɛ ye n'o tɛ fa sugula dɔw bɛ na a ko an ye min ye malidenw ye nin ɲɔgɔnna caman y'u ɲɛna gɛlɛya caman dara ɲɔgɔn kan Boubacar Sidiki an farasa an kwara Boubacar Sidiki foyi den kelen tɛ yen bilen an tɛ gɛlɛya ɲini bilen ka ɲɛsin jamana in ma nka k'a fɔ de i na maliden su
ka bila a ka faamaw na i na nkalon tigɛ malidenw ka jiri faamaw kɔrɔ waati k'i k'a dɔn u k'u lafiya anw dalen don an ka jamana ɲɛmaaso la an dalen don masakɛ la an dalen don sɔrɔdasiw la ala ka tiɲɛ dɛmɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lɔbu kɔnɔ an ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugara lɔbu ne y'o bila Kalum info n b'o ta fari sɛbɛnfura ye nin y'a bɔliko 177 ye maa min ka fasiri ye nin ye o ye Asa Bajalo ye Bajalo ko min ye anw ka don kibaru n'o ye dabaji karamɔgɔ maa fila ye o kun welen bɛ bɔgɔ jɛnilen kan n'o ye tribunal de police national de lutte contre la cybercriminalité o kun wele o bɔra o awɔ min ye dabaji karamɔgɔ sɛbɛnfura ɲɛmaw don n'o ye directeur de publication fila ye maa fɔlɔ o de ye Alibaja Diko ye directeur de publication Kalum info sɛbɛnfura min n'an b'a la k'o kalan tan dɛ ale de y'o ɲɛmaa ye filanan o de ye Sara Traoré ye o ye directrice de publication journal Le Soir de Bamako ninnu kun welen bɛ tugo to commune maire de fɛ k'a sabu kɛ k'u ye fɛn dɔ sɛbɛ walima o ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin a ma o ka sɛbɛnniw juru la k'o ko in ko kalon don o kɛra sabu ye a ka taa jalakili sɛbɛn don n'o ye plainte ye pour diffamation ale kunna jara o a to an ka taa n'an ka sɛbɛn kɔrɔ ko ye sa i bɛ fɛ ka min fɔ o tɔ kɔfɛ e yɛrɛ ɲuman kuma bɛ kɔfɛ n'i y'a sɛbɛn kɔrɔ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jaabiw kɔni bɔra ka bin ten caɲa la min ye janvier kalo tile 26 ye san 2026 police nationale de lutte contre la cybercriminalité a kun kɛn bɛ ka maa min ka jalaki ta bolo la n'o ye Tugoto commune o maire ba ye ka ɲɛsin nin directeur de publication fila ma i b'a ye k'a fɔ u ka sɔrɔnali donna n'o ye maître Alassane Diop ye avocat min don jɔn ko Ala a ka wulikajɔ nafa belebele yela la bawo a nana bɔ ni taabolo misɛn ni kumaba minnu ye k'o ta k'o da juge ɲɛkɔrɔ n'o ye police nationale de lutte contre la cybercriminalité juge ye jɔn ko Ala u yɛrɛ ko gɔnga i ye kuma min fɔ jɔn ko Ala min ye Tugoto maire ye tiɲɛ tɛ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na o kɛla sabu ye bolo ka bɔ ni maa fila kana n'o ye Alibaja Diko ye ani Sara Traoré u ka taa u ka so k'a sabu kɛ min ye wulikajɔ ye n'o y'u ka baara ye n'o ye don kibaru o baaraw o bolodali ye n'o ye journalisiya ye o ka se k'o ka baara ni ka tɛmɛ ni a ye nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye INAGEP ye o kɔni kɔ ye ka kɔrɔfɔ mɛn o ko gɔnga ko nin kɔni donc Ala a bɛ foli ta ni ka ɲɛsin maître Alassane Diop ma o min y'i jɔ anw ka dabaji karamɔgɔ maa fila in tɔn kɔrɔ ka u sɔrɔnali don jugew ɲɛkɔrɔ n'u ka kɔrɔfɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tilala ka lajɛya o tɛmɛlen kɔ i b'a ye fana min ye dabaji karamɔgɔ yɛrɛ ka jɛkuluba n'o ye association des éditeurs de presse privée anw k'a ma ko ASEP a ɲɛmaaba n'o ye Bɔkari Yɛliko ye an yɛrɛ jɔwanin don a fana a y'a jira sa k'a fɔ min ye maître Alassane Diop ye a ka fo bawo a ka wulikajɔ min n'a bɔlen filɛ k'o kɛ nin ye jɔn ko Ala ko nafa yela a la o ko nka k'a bɛ maaw hakili fana jigi jugement wɛrɛ fana na min boloda bɛ ka bila mars kalo nata tile 9 na san 2026 n'o de ye Sega Jabate ye directeur de publication du journal Sud Hebdo i y'a dɔn ale fana gɛrɛntɛ dɔ bɛ a dala o a ka jugement o bila bɛ mars kalo nata tile 9 na san 2026 ko min ye ASEP ye ka taa se INAGEP ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ani fɛn fɛn kɔni ye Sembu ye kɔnɔkɔrɔ ka taa jɔ kɛnɛ in kɔnɔna na a ko kunkun n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen a ka fɔ i ɲɛnɛ i ka se ka ta a la ko a bɛ min fana fɔ ka ɲɛsin journalistes ma bɛɛ lajɛlen k'i tilen i ka baara la min ye éthique et déontologie ye baaraw kɛtɔla an k'o ta k'o bila an ka baaraw camancɛ la a bɛ kɛ sababu ye k'an kisi kɔlɔlɔ caman ma nin ye sɛbɛn n'o n'a salo ka bɔ Kalum info kɔnɔ Asa Bajalo a ka fasiri don waati dafara dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 sɛgɛbi kɛ nin gafe kelen kan ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ bamanankan i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 donsogɔni duman bi fɔ ne kɔ ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bi bɔ k'olu lakali min ye Sylvie Vartan ye ale fana ka jaw ta nka kumakan in ka lase diɲɛ bɛɛ k'a mɛn o ye Ahmed Jalite e ni ne fila an wakili kun donnen don sɛbɛnw la wa salam